conférence internationale Malien Munumika Allah je Nuwatina Mali Kono Ani Mali Koka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Anni son jalembe awa accueilli Yampi. Depuis samedi Borala, on commence à barake semasi kono. Bi alhamdulillah, ame semasi kono o nison jaye. Bi ame conférence de presse d'amne. Kuma be di Muntaga Talma. Alebe au bismillah. Muntaga Talga bismillah ko fe. Anye communiqué doke ale to ko communiqué numéro 2. Professeur Ibrahim Ikassa Mega, allez bon lecture kaouye français là. Ambalmake Kamalen Kuntigi, Mohamed Salia Touré, allez ba wala wala ouye, anga todunkana noye bamanakan. Ni au borin, avec faut faire moumako question et réponse. L'ancien Premier ministre Morbo Siribé, Ani Madame Dedo Ousmane, Ani Muntaga Tal, Oluba Djabi, 600, mais comment dit Maître Muntaga Talma, allez casser ka mot introductif, d'Aoulo Inch'Allah. Salam alaikum wa rahmatullah. Muntaga Tal. Merci. Mesdames et messieurs, je voudrais, au nom du mouvement du 5 juin, Rassemblement des forces patriotiques, vous remercier pour votre présence à cette rencontre. Non pas un point de presse aujourd'hui, mais une conférence de presse parce que nous serons disposés, dans la limite du temps dont nous disposons, à répondre aux questions que vous serez amenés à poser. Tout à l'heure, Amadou Douga Maïga vous a dit que depuis une semaine, nous n'avons pu nous réunir ici et difficilement ailleurs parce que l'endroit a été investi, l'endroit a été saccagé, l'endroit a été soumis pratiquement à embargo avec interdiction pour nous de nous y rendre. C'est une forme de provocation. Nous avons compris et nous avons réagi. Et quelle a été notre réaction? Nous avons tenu à dire que nous avons la possibilité de nous réunir ailleurs. C'est ainsi donc que nous nous sommes retrouvés au niveau du bureau du chef de file de l'opposition. Certes, beaucoup ici, au niveau du M5, ne sont pas des partis politiques de l'opposition. Mais nous devrions trouver un endroit rapidement, un lieu de répit pour nous réunir. Finalement, ils sont allés nous chercher là-bas. Nous reviendrons sur ces aspects. Il y avait là de fortes provocations avec comme finalité de continuer à ternir notre image. Nous vous parlerons de tout cela, mais avant, je vous demande à tous ensemble, que nous observions 1 minute de silence en nous inclinant sur la mémoire de ceux qui sont tombés. Merci. J'ai parlé de provocation et de répression. Je voudrais commencer à ce niveau.
à saluer la présence parmi nous de notre président Choguel Kokala Maïga, de saluer la présence parmi nous du coordinateur général de la CEMAS, l'homme à tout faire, Issa Kaoudjim, de saluer la présence parmi nous de Adama Djaradi Ben le cerveau et de saluer parmi nous la présence de l'imam Oumarou Diara. Tous ont été interpellés, arrêtés, détenus pendant un certain nombre de jours. Mais j'ai eu l'occasion de les voir pendant leur détention. Et j'ai trouvé des hommes plus déterminés, plus aguerris qu'avant leur interpellation. Il était important ici de le signaler. Maintenant, les messages dont j'ai été chargé se décomposent en quelques points très précis. Le premier, les interpellations des dirigeants que je viens de citer, ma propre interpellation, l'interpellation de nombreux militants anonymes, mais aussi importants dans notre disposition de lutte, que les dirigeants n'ont en rien altéré notre détermination. Au contraire, tout cela nous conforte dans nos convictions, dans notre certitude que nous sommes sur le bon chemin, voire le droit chemin, et que nous devons poursuivre. Le deuxième message, c'est qu'on tente de nous distraire, de nous provoquer. Les libérations n'ont fait l'objet d'aucun marchandage, d'aucune négociation, d'aucune renonciation. Minani kera kayoro tien, maminu minanani utoka fo sisa, kabenu bi bolola fo kana bla sisana, mi ma fara u dusuka, u ka cesirika, u ka jijaka, ka se ka laɲini sabati, miskara zarasi, o ma bɔ a la. N'o y'a an bɛ o sira min kan, o kɔrɔ ko di? An y'a bila yɔrɔ min na, an b'a ta ye. Mémorandum, Premier ministre des pleins pouvoirs, dissolution de l'Assemblée, Cour constitutionnelle, au Bana. Kuma kelen de be yen bi flatɛ Ibeka démission. Nous revenons très clairement à notre demande initiale. Nous avions renoncé à la suite des demandes insistantes des personnalités nationales et internationales, mais nous revenons à nos fondamentaux, à ce qui nous a réunis et unis ici, la démission de M. Ibrahim Boubacar Keïta. Mouna, au début, nous avions mis en cause la gouvernance fondée sur la corruption, l'impunité, la mise en place d'une oligarchie et d'une plutocratie. Mais il s'est ajouté deux éléments fondamentaux qui font que la démission aujourd'hui est le seul mot d'ordre. Quels sont ces deux éléments?
Nous avons acquis la conviction aujourd'hui que M. Ibrahim Boubacar Keïta n'a ni les capacités physiques ni les capacités intellectuelles de diriger le Mali. Mali marali bika Mali to sanmanka a hakili nyuma tala afangati ala yali mawbi do avion kono ka fo avion boli bati seka senier sero la bito okunwa kofla wali bi jeri saliye wali ba fo boli baka jigi mimi soka yele ka voilà mine odi hakilay bi sigato la ambolo société olambolo o farala marako juguka mi farala oka ma minu ye anganiya siri ka adalutige ka bara nyengini ka moko wele ka fo ma minu flani hali musali tubolo sango marama favore ay tu fa de côté et il n'ont pas voulu. Il y a eu des tueries programmées dans ce pays. Les Maliens respectent les forces spéciales antiterroristes. Nous les applaudissons quand ils vont sur les champs d'opération. Ce sont nos enfants. Mais leur formation, leur vocation, leur rôle, ce n'est pas de maintenir l'ordre. Et ceux qui leur demandent de maintenir de l'ordre sont responsables de ce qui est arrivé. Et c'est leur responsabilité à eux que nous allons rechercher et obtenir. Minu yeni barake olute amajigula andeundo anyere dodo andeu bla barala. Fini mu kana andega finido. Nga ukabara ide kata majasra baou nofe ka olu bo ansengoro. Ni olu wele kanolu bla dugono ka fo mawbadi yoro na aytu nofe ani ka fo aytu fa danfrashitu ni nyanje okuma mami oke no joli bo tegela joli ma jafolo yere ino bi jega mufo kuma sabana ye mi aye bara black mamina angu ye fendamato de foko obina waleya nango mako murti josentan les 10 commandements de la désobéissance civile andab na so kuma matuguni yanno ka hagli jiginke nimbe ko fesa ni nimbe be mautora kola an jora ye muyi banabato ubi yoro kata an jofra ka ulaje kan noga daku ye ase mi ye furakel la koke o bara damna kaba ambi tebeni o baray Mimbo kofe namba fe agakloma jo ofe ambenaka tonsigila ka fo juma nata monument de l'indépendance la wati korani yoro korola ambi yo soroy kata saraka boke ani kasali minu ndayana ou mandat en tout côté. Vendredi 17 juillet, monument de l'indépendance à 14h, prière collective, hommage à nos martyrs. Relayez le message pour ce jour. Inch'Allah. Ensuite, nous avons mis en place et au travail une équipe de juristes pour déposer plainte pour assassinat. Merci. Anye Koulousri, Minoubi Barake Katana ye Koube la tribunal la Kafo Mauso la Jamana Konoya. Minu ye mɔgɔw bila ka taa maliyɛnw bɔnɛ u ni la min bi b'o la an bi sigi k'o fana lajɛ an ma da o fana ma kiri bolo bi diɲɛ fɛ n'a tɔgɔ cour pénal international minnu ye nin baara kɛ
ambitanu Cour pénale internationale. Nous allons saisir la Cour internationale de justice pour les crimes commis. Nous avons déjà réuni les éléments juridiques et factuels et cette plainte, on va la déposer dans les meilleurs délais. Une équipe a été également mise en place pour y travailler. On be barao barala anya fo ambi sagaka anya fo ka ni barada na fo bi amma bo sharia kono anti bo sharia kono amma kebali wale ke no violence antake fengo fenkera naga dingali boraka abi pepana tigawiye ma wrede nana cheni ka kuba tulutaga adamu nga ala barakala bi micro be caméra be amma violence ke kunu antake bi nga angal la nyini amma miskala zanati boala ambe osiraka o kama mami dona anchela cheni kama ni awya tiki soro moni mala anya mina ay munkala ngantara diso polisu made ukata nae shuro oyona kera imam kaso ma flam nani marama fenyo ubi feka do jamala ka do ani gazu ni chenike mina chama o tigi ko mina muna olu fana minena ka ko sege ku ka sɛbɛnw sɔrɔ ka u photo ta mamu bugo mamu washi mama fɛrɛ k'u la nka baara min ka kɛ o kɔfɛ o baara fana bi kɛ. Nos consignes ont été toujours claires. Nous sommes déterminés. Nous restons dans le cadre de la loi. Nous ne posons pas des violences. Mais des violences sont infiltrées parmi nous. Des milices privées opèrent. Nous avons pris déjà infiltrés à notre rassemblement au monument de l'indépendance, mais hier soir, chez l'imam. Deux autres infiltrés, armés lourdement, ont été interceptés, identifiés, photographiés, filmés et remis aux autorités. Qui est à l'origine de la violence? Qui est violent? Qui est pacifique? Qui respecte la loi? Dombe sharia Terekena se Niye au bismillah kanye Adjana doni abi yafama nga kuma to fura programme minna ambina kuma boli okono ala sago au sago ali sago bismillah. Merci professeur Ibrahim Kassa pour la lecture du communiqué numéro 002. Professeur Ikassa. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonjour mesdames et messieurs. Merci mesdames et messieurs de la presse d'être là. Le coordinateur Cheikh Oumar Sissoko devrait être là, mais empêché. J'ai en charge la lecture du communiqué numéro 2 sur les tueries et arrestations arbitraires des 10, 11 et 12 juillet 2020. Mouvement du 5 juin, rassemblement des forces patriotiques M5 RFP. Le peuple malien découvre avec une profonde affliction les exécutions sommaires préméditées et les arrestations arbitraires exercées à l'encontre des citoyens pacifiques et des responsables du M5 RFP par le régime de M. Ibrahim Boubacar Keïta. Les forces spéciales antiterroristes FORSAT, ainsi que des éléments de répression parallèles,
ont, depuis les 10 et 11 juillet, mais surtout dans la nuit du 11 au 12 juillet 2020, entrepris des opérations commando avec des consignes claires, réprimer et tuer pour étouffer la revendication populaire exigeant la démission de M. Ibrahim Boubacar Keïta et de son régime. Ces forces de répression ont ainsi utilisé de façon systématique des armements de guerre et tiré à balles réelles sur les manifestants à main nue se trouvant dans les sièges des organisations politiques du M5 RFP, dans les domiciles privés et dans les lieux de culte, notamment ceux de l'imam Mahmoud Diko, avec plus d'une vingtaine de morts et des centaines de blessés enregistrés. De même, les responsables politiques, civils et syndicaux du M5 RFP ont été pourchassés et arrêtés, notamment à leur domicile et juste dans les sièges des organisations politiques qui ont été mises à sac, en violation de la charte des partis et de leurs droits les plus élémentaires, par les forçats illégalement détournés de leur mission et par des milices déguisées et infiltrées dans les rangs des forces régulières. Ainsi qu'on le constate, M. Ibrahim Boubacar Keïta a délibérément choisi la violence dure, aveugle, brutale, en laissant derrière lui un cortège de morts et de blessés graves, en lieu et place du dialogue et de la recherche d'une solution politique. Le M5 RFP, pris pour le repos de l'âme des victimes lâchement tuées par balle, présente ses condoléances aux familles durement éplorées et souhaite prompt rétablissement aux blessés. Le M5 RFP prend à témoin le peuple malien, les organisations de protection des droits de l'homme nationaux et internationaux, ainsi que la communauté internationale, sur la responsabilité pleine et entière de M. Ibrahim Boubacar Keïta et de son régime, des tueries et blessures corporelles à grande échelle, préméditées et froidement mises en exécution contre les populations et manifestants à main nue. En conséquence, nous demandons instamment l'ouverture d'une commission d'enquête internationale indépendante afin de situer toutes les responsabilités des massacres et exécutions en cours. Il n'a échappé à personne qu'il a fallu attendre les événements macabres pour que M. Ibrahim Boubacar Keïta ressorte encore très tardivement dans la nuit du 11 au 12 juillet pour prétendre répondre aux revendications populaires réclamant sa démission pure et simple par l'abrogation du décret de nomination des membres de la Cour constitutionnelle tout en laissant entière la crise de légitimité de l'Assemblée nationale créée par la dite Cour, ainsi que les questions de fond liées à la violation des principes républicains et démocratiques, à la corruption, à la gouvernance oligarchique et plutocratique. C'est le lieu de rappeler à l'opinion nationale et internationale que la crise actuelle n'est pas qu'une crise post-électorale, loin de là, comme veut le faire croire M. Ibrahim Boubacar Keïta. Il s'agit bel et bien d'une crise de la gouvernance mettant en jeu la survie même du Mali, tout en occultant que le mémorandum du M5 RFP est désormais caduc. De telles propositions apparaissent encore plus insultantes à l'égard du peuple malien lorsqu'elles induisent qu'un président de parlement frauduleusement élu puisse désigner au sein de la Cour constitutionnelle des juges censés statuer sur la régularité de sa propre élection, pourtant notoirement contestée et largement mise en doute aux yeux de l'opinion nationale et internationale. Aussi, les prétendus appels au calme et faux gestes d'apaisement qui n'apportent aucune solution réelle et adéquate aux problèmes de la nation confortent le peuple malien dans sa lutte légitime pour les réformes structurelles profondes au Mali qui passent nécessairement par la démission de M. Ibrahim Boubacar Keïta et de son régime. Le M5 RFP renouvelle ses hommages au peuple malien, mobilisé comme un seul homme sur l'ensemble du territoire national
et dans la diaspora, et l'engage à poursuivre la lutte jusqu'à la victoire contre le régime d'Ibrahim Boubacar Keïta. Et ce, dans le respect de toutes les consignes explicitées dans le document intitulé « Les 10 commandements de la désobéissance civile en date du 10 juillet 2020 ». Par ailleurs, la présente conférence de presse a été conviée justement pour éclairer l'opinion nationale et internationale sur justement ces faits. Bamako, le 12 juillet 2020, le M5 RFP, je vous remercie. Merci beaucoup, professeur Ibrahim Kassa Maïga. Merci. Soni amna kuma di anga Kamalen Kuntima, Mohamed Salia Touré, Ibrahim Kassa Maïga Borka kuma mfo communiqué mon kala français là. Adna wala uye bamanakana kakoche mutakatali kuma do fo akoko chedo menena suro imam Mahmoud Diko Wasso. Il était lourdement armé. Amna todi Knyebema Knyekasiri Pikali Koulibaly, né le 5 janvier 1991 à Louboula, sous Ofiedo, à un numéro matricule 8360. Merci beaucoup. Mohamed Asseli a tué le point du boulot. Ambalmao Anoula, Ambalma Kunafoni Dilao, Abela Jelenoula. Merci Gakan, Atoro Pikali Koulibaly, né le 5 janvier 1991. Pikali Koulibaly, né le 5 janvier 1991 à Louboula, sous-officier, numéro matricule 8360. Merci. Donc, quand nous avons fait communiqué avec Ibrahim Kassa Boraka Kalasizanka, a commencé à demander quand Dabou la Koufo, parce que Wakonokuma Chamambe, Met Mutarata Yereka, Madame Nena, Alida Kunsera. Ambanyini, Ambe Akatunyini Kemo, Feminu Medala, Uka Sabali Uka Stratu, Madame Sika, Tusu, Kabala Kastrani Garduna. Décembre Gateme Asera ok d'accord donc kakil la jiginke ngo communiquer konna kuma akuma ba chamambe met mutakatan kusera ma déjà aka kuma damnena nga mena kuma sin sabafo ka farawlu ka a communiquer konna kuma dafa nga be hakili bala ka foko akila jigina ka foko M5 RFP aton bela jeli an wula kan jo ka faranyonga ka ambulo di nyoma ka foko anga wuli kan jo anga jamana bi lahalam na jamana tika tote ka wuli ka jamana ta ka bojila wula jamana mi gelya mun kono jamana be marako juguya gelya be kono abi kololo chaman kono abi kololo mun kono bi sariya bato balia kololo bala laidu time bato balia o kololo bala laidu time balia j'allais dire o kololo bala ani sariya bato balia ani nya fo chogum ne abe faranyonga abita tengumina jamana bi danga munabi oye jamana marako juguya o de jamana se ni yoroina jamana dem willa ni ton chama minu me M5 kono ulu willa bujo ka fofu seka jena jamana ka toga ka toni chogo inati ambora hukum konna ambora le 5 u boli kera basigi konna ali fedden kele makari makaso makari gabakuruma keru mashima ambora ko ay boko flana mke o kera le 19 juillet o boli fana jembe yayi jembe kera ma seri gele afoy madola amboro konnana wiliga jo chama bakera ka foko bon ango dron ko président ga démissionner ama fewere fonnote ay kumakando fo ay lañi do ke rude kera memorandum do kono o memorandum indira nga o taraka black refe o de tarawolo anga le 10 juillet boli le 10 juillet boli kera ketchugo muna be ay ango ko amena murtili farde da o murtili farda me ketchugo muna
a jɔ sen 10 a kɔnɔ kumaw a walawalala bɛɛ lajɛlen o kɛra monument de l'indépendance la o kelen kɔfɛ de sa manifestant fɛn fɛn tun bɛ yen u farala ɲɔgɔn kan u taara ORTM fan fɛ dɔw taara assemblée fan fɛ mais maa si ma taa ni yɔrɔ kari hakilina ye maa si ma taa ni tiɲɛni hakilina ye tiɲɛni nana waati min na finitigiw commencera ka gazi ci mɔgɔw la ka kisɛ ci mɔgɔw la o kisɛ ci ani o minɛni o continuera ka na don samedi sɔgɔmada la o samedi sɔgɔmada fɛ kelen an kun kan ka réunion dɔ kɛ yan ɲɔgɔnye dɔ kɛ yan o tɔnsigi dɔ kɛ yan o tɔnsigi ma se ka sɔrɔ ka kɛ basabu finitigi dɔw sera yan nɔ minnu nana ka na daw kari ka bureau kari ka daw tugu maa minnu tun bɛ yan dɔw y'u minɛna ka taa n'u ye dɔw taar'u yɛrɛ sɔrɔ commissariat dɔw la dɔw tun bɛ ka haine an yɛrɛ ka mouvement ɲɛmaa caman bɛ yen olu minɛna o senfɛ maître Muntaka Tall b'o la Choguel Kokala Maïga b'o la Issa Kawjin b'o la imam Imaru Jara b'o la ani mɔgɔ wɛrɛw fana b'o la n da ma se minnu tɔgɔ ma ani Adama Ben Jara le cerveau minnu bɛ comité stratégique kɔnɔ o kɛra mɔgɔ minnu minɛna mais mɔgɔ caman wɛrɛba de bɛ yen minnu fana minɛna ka taa commissariat dɔw la dɔw taara kanw na o kɛra samedi ka taa don samedi sufɛla la samedi sufɛla kelen na maa minnu farala ɲɔgɔn kan Imam Mahmoud Diko ka misiri yɔrɔ la Forsati n'a bɛ fɔ a ma ko force spéciale antiterroriste n'o ye finitigiw ye minnu labɛnnen don ka taa jihadistes de kɛlɛ Muntaka y'a fɔ a ka kuma la sisan olu de bilala ka na kisɛ ci mɔgɔw la an y'a jira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko M5 RFA marifa t'anw bolo muru t'anw bolo bese t'anw bolo an ma marifa ci mɔgɔ si la bɛɛ y'a ye finitigi minnu bɔra kɛnɛma ka na mɔgɔw bali u ka manifestation na maa kelen finitigiw cɛla maa kelen ma bɔnani la maa kelen ma bali donc o b'a jira k'a fɔ marifa t'anw bolo muru t'anw bolo an b'a la ka an ka baara kɛ cogo min na an b'a la ka kɛ sariya de kɔnɔna na nka bamananw ko ko i bɛ se ka ko bɛɛ kɔni nkalon bɛ se ka da sɔrɔ mɛ den nafa bɛ ni muso donc a tɛ se ka fɔ ko anw ye o kojugu kɛ k'a fɔ k'an ye marifa ci ni marifa cira a bɔra fan wɛrɛ de fɛ a ma bɔ anw ka yɔrɔ donc Imam Mahmoud Diko ka misiri yɔrɔ la marifa cira mɔgɔw la ka mɔgɔ baden de bɔnɛw ni la mɔgɔ 20 bɔ ɲɔgɔn kɔ hali bi wulada in na yanni an ka se yan yɛrɛ maa saba de ka janaja taara kɛ maa 100 ni kɔ de bana cogo la u bɛ dɔgɔtɔrɔsow la communiqué in b'a la ko communiqué in ye o kuma de fɔ sisan mɔgɔ ka don dimanche journée kɔnɔna na minɛni continuera basabu an kun kan ka ɲɔgɔnye dɔ kɛ réunion dɔ kɛ olu ma se ka kɛ o kun kan ka kɛ chef de file de l'opposition ka bureau la minɛni continuera nka kununko wula fɛ an ye maa tɔgɔ fɔ nin ye sisan olu bɛɛ labilala n'o ye M5 ɲɛmɔgɔ ye bɛɛ labilala bɛɛ y'i ka so lasɔrɔ minnu minɛna fana n'u tun bɛ commissariat wɛrɛw la olu fana bilala diɲɛ bɛɛ kɛra seere k'a fɔ ko Elhaji Ibrahim Boubacar Keita président Ibrahim Boubacar Keita ale y'a ɲini Ibrahim Boubacar Keita a y'a kɛ to n filila monsieur Ibrahim Boubacar Keita merci an ɲɔgɔn faamu sa n ko diɲɛ bɛɛ kɛra seereya ma sisan k'a fɔ ko Ibrahim Boubacar Keita ni depuis vendredi don n'an ka bɔli la an y'a fɔ ko an t'a considéré tuguni comme président ale y'a ka finitigiw de labɔ walasa ka marifa ci manifestants na ka marifa ci fasodenw na minnu wulila k'u ka hakɛ ɲini a kɛra diɲɛ bɛɛ ɲɛna diɲɛ bɛɛ kɛra a seere ye a ma dogo maa si la donc an ka baara minnu b'a la ka bolo da sisan ni maître Muntaka Tall da donna dɔw la k'a fɔ ko an tɛna a ko to ten mɔgɔ minnu bɔnɛn'u de la n'Ala sɔnna ma o b'a porter plainte o baaraw bɛ sen kan nka cɛsiri ni wulikajɔ mun an wulila ni min ye laɲini ye kelen ye an kun ye mémorandum mun kɛ an ko c'est caduc o kɔrɔ ye ko mémorandum ko banna tuguni mémorandum ko tɛ yen tuguni an ka laɲini fɔlɔ ye min ye n'o ye président Ibrahim Boubacar Keita ka démission n'a ka régime an seginna ka na o laɲini de ma donc laɲini fila wɛrɛ foyi tɛ yen Ibrahim Boubacar Keita a ka fanga bila a n'a ka régime donc baara fɛn fɛn bɛna kɛ nataw la don nataw la o baara in bɛna ɲɛsin o de ma o hukumu kɔnɔna na an bɛ
M5 RFP b'a laɲini mɔgɔw fɛ mɔgɔ bɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka wuli k'an jɔ an ka dɔ fara cɛsiri kan n'an ma dɔ bɔ a la n'an ma dɔ fara a kan an kana fɛn bɔ a la ka foli kɛ ka ɲɛsin mɔgɔ fɛn fɛn wulila k'i jɔ bɔli kɛra yɔrɔ yɔrɔ la jamana kɔnɔ Bamakɔ yan jamana kɔnɔ jamana kɔ kan u b'a la ka baara minnu kɛ ka duwawu kɛ hali bi Ala ka n'u sara ni hɛrɛ ye u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan u kana fɛn bɔ a la Sikaso Kayi kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ baara mun na an ɲɛ b'a la u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan hali bi maliyɛn minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ Faransi ni États-Unis ma u ka baara kɛra min u ka cɛsiri kɛra min u bɔra bɔcogo la diɲɛ bɛɛ y'a ye o kɛra vendredi tɛmɛnen an bɛ duwawu kɛ Ala ka n'u sara ni hɛrɛ ye k'a fɔ hali bi u k'u cɛsiri laɲini ma sabati fo ka taa fɔ an ka laɲini sabatira bɛɛ ka wuli k'i jɔ halisa k'a fɔ ko kuma laban na M5 RFP bɛ duwawu kɛ maa o maa bɔnɛna ani na nin ko in na Ala k'u dayɔrɔ suma an n'u bɛ taa jɛ kiti ma Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛw ɲɛ k'an ta don kɔrɔ minnu fana banana n'u bɛ dɔgɔtɔrɔsow la ka duwawu kɛ Ala ka nɔgɔya kɛ an n'u ye Ala ka nɔgɔya kɛ u ye k'a ɲini jamanadenw fɛ halisa Bamako jeunes kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dɔ fara cɛsiri kan an ka wuli k'an jɔ murutili min n'a fɔra n'an y'a fari da a bɛ ka continuer a ma jɔ dɛ a b'a la ka continuer bɛɛ ka ni dɔ ma fara ka fɛn kana bɔ a la hali sisan mais a ka kɛ sariya kɔnɔna la a ka kɛ a jɔsen 10 mun fɔra ye n'o ye les 10 commandements ye ni madame Si Gattuso y'a walawala a ye la dernière fois boulevard de l'indépendance la a ka kɛ ni o hakilina ye a ka kɛ basi kɔnɔna na mɔgɔ si kana taa mɔgɔ si ka yɔrɔ kari an ma maa si bila ka taa maa ka yɔrɔ kari maa kana taa maa si ka jago kɛ yɔrɔ kari minnu b'a la k'o baara ninnu kɛ o waleya ninnu kɛ olu t'an ka mɔgɔw olu tɛ M5 RFP mɔgɔw ye ka kuma kuncɛ ni kunnafoni laban min bɛ yen ko jumadon a ɲininen don diɲɛ bɛɛ fɛ Bamako maa min bɛ se ka Bamako lasɔrɔ an bɛɛ ka bɔ ka caya ka tɛmɛ bɔli kɔrɔlenw kan walasa an ka taa tasibila kɛ an ka mɔgɔw ye minnu bɔnɛna u ni na denmisɛnnin 20 mun fɔra nin ye sisan olu minnu bɔnɛn'u ni na ani minnu fana banana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jumadon ni juma jiginna 14h waati bɛɛ welelen don boulevard de l'indépendance la an bɛ taa seli ka taa duwawu kɛ ka taa tasibila kɛ minnu bɔnɛn'u ni ye k'a fɔ u bɔnɛn'u ni na u ma bɔnɛ u ni na gansan u bɔnɛna u ni na jamana de ye n'Ala sɔnna ma a kɛra hakilina mun kun kɔrɔ an b'a o laɲini k'o baara kɛ fo ka taa se o sɔrɔli ma merci beaucoup. Anw bi baara daminɛ don min na an y'a daminɛ ni mun ye an y'a daminɛ ni IBK ka taa kuma fila tɛ yen aw ani Mali kɔnɔ maa sɔrɔla dɔ nana fɔ anw ye a ye sabali an ko an sabalila an ye taali falen memorandum na nka memorandum kɔfɛ an nana mun ye ka na mugu ci bun adamaden na i n'a fɔ n'i b'a la ka mugu ci kami na kungo kɔnɔ ni maa min y'o kɛ i n'o tigi bi sigi ka mun fɔ e mana kɛ sabali ba ye cogo o cogo aw ka yɛrɛ bila anw nɔ la bani aw ka yɛrɛ bila malidenw nɔ la an ko o kuma an nana min ɲini an fɛ n'a b'an bolo an b'a di aw ma nka a t'an bolo de joli min b'i tɛgɛ la joli in ma ja fɔlɔ su bɛ ma don fɔlɔ sarakati bɛ ma bɔ fɔlɔ aw bina an ka mun kɛ su kana u kalama hali su ma sumaya fɔlɔ. Donc la communauté internationale que vous avez vue ici était composée par l'Union européenne, les Nations unies, l'Union africaine et la CEDEAO. Nous les avons remerciés pour leur intérêt pour le Mali et leur démarche. Mais en leur rappelant que c'est à leur demande que nous avions renoncé à notre demande initiale de démission du président de la République, à l'époque président de la République, pour présenter un mémorandum auquel il n'a pas répondu. Pire, il a donné l'ordre de tuer des Maliens, des manifestants aux mains nues pacifiques. Qui peut accepter cela? De quoi allons-nous parler désormais? Donc, nous les avons remerciés de tout notre cœur, le plus sérieusement possible,
en leur disant que nous sommes revenus et que nous demeurons à notre demande initiale, qui est claire, qui est nette, la démission de Ibrahim Boubacar Keïta. On nous dit tout le temps, vous étiez là depuis 91, vous étiez là depuis 92, vous étiez avec Ibeka. Merci pour la remarque. Ibeka était là depuis 91, Ibeka était là depuis 92, Ibeka est là aujourd'hui. Parlez-en s'il vous plaît. C'est celui qui est resté le plus longtemps. 6 ans Premier ministre, 5 ans président de l'Assemblée nationale, bientôt 8 ans président de la République, 20 ans au sommet de l'État sur les 30 de la période démocratique. Parlons des choses. Le problème n'est pas d'être là. Le problème est que pendant que nous sommes là, nous avons failli. Ne dites pas qu'ils sont là, dites qu'ils sont là, ils sont complices de la corruption. Ils sont complices de la mauvaise gouvernance et autres. Okuma maminumba fo akumbia. Ambia ali salaga shini kena dama anga keya. Nga angumbia jolila wa angumbia tienna de ingal bendi. Utati somo. Utafo fana ka fo kata 91 la kana blabila. Mamie samuage samuga. Fanga sanfe lege. Nabe oto Ibrahim Boubacar Keïta. Sans wara premier ministre, sans duru assemblée nationale président, abinata sans sekina président là, mali président là, et mumbe au coffre. Okuma ni mi ma fo ola amba deli akana na baka auma. Mi journaliste munga mina tiena walna amina nula. Kwa mina munke. Femne na mala minga bodi téléphonie. Do ni minena. Olu ni minana undana mali kuma bola. Journaliste undana mali kuma boli sereyali la. Olu ni yore mali kuma boli la. Na fora ko minga téléphone kuma tununa. Kwa sara fleur afone ni ndo mali kuma boli la. Afone ni ndo mali kuma boli la. Ode la nyini ye ode mali de manyai. Anga min tununa an datsiga mako la bari foite adamaden ni naka kenabo do bi dotoro la do senkarla do buro karla do nyachira do klotira do ni bola anga je téléphone ko ni mi manje anga mina plantike aina amba to do plantila ka fo abulo fe suena o fana ye aw nioro ye ambe oke basite ola ambolo ma to minum be kuma bla kunu bla dem na dran kuma naw ango anti ma kelen to anti ina ma kelengo amba fa fara nyo angande wasa mama mena ukabla ngai mi misaka amba fo ma ukabla kata nyamola kana tondena ay karisa bla wali ay anyere bla anga sabe ko utede ayu bla bari akma nganga umine ayu bla bari akmaga ngo mine ni tu ublaro ma fenge ubi jamana kuma boldi la ngal jamana kuma bolé mine ni aywa ebido da fenge foni ti faso fere ala sago sago am tiaga ni ngalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Netro madame Sidibé Ousmane. Secrétaire général Centrale démocratique des travailleurs du Mali, membre M5 RFP, Centrale Flamme Mouvement Inam, Nekora Kebea, Amadouna Amio Guido, allez donner le nez, parce que Bimabla, mouvement syndical, allez Confédération syndicale des travailleurs du Mali, allez au secrétaire général. Comment be fora kapan? Mba fedron hakli sigi kokuma ango fo parce que ambalmake min jole flene journaliste na le adamne anga hakli to mo minu jogina anga hakli to mo minu bana ani ka dan o yoroma ay dem bawdi ay dem fawdi wa ande on tumbe jamana fana mais nala ya latige
ka min si ba don fura t'o la mais mɔgɔ si ka ala deli tɛ i den ka bɔ k'a bɛ taa manifestation gansan na ka segin k'o nin to a la minnu sara denmisɛnninw dɔrɔn tɛ parce que alimamiw b'a la mɔgɔkɔrɔbaw b'a la karamɔgɔw b'a la dɔw b'a la aw bɛɛ y'a ye u y'o ka photo publier ale bɛ école de médecine a bɛ 7e année na a kun tɛ manifestation kɛyɔrɔ la de a kun bɛ ka taa hôpital la de ka taa mɔgɔw dɛmɛ ka blessés furakɛ bale y'a sɔrɔ a nin tora la aw filɛ k'a tɔgɔ fɔ donc bɛɛ b'a kalama c'est pour vous dire que an hamina ko fɔlɔ an ye commission sigi comme a fɔra aw ye cogo min na kabiri samedi bɔra la yan kari-kari la cogo min na aw bɛɛ y'a ye n'an taara k'an bɛ taa tɔnsigi kɛ yɔrɔ wɛrɛ fana an bɛ gɛn ka bɔ yen a ka f'aw ye aw ka hakili sigi aw k'o bila aw kunkolo la k'a fɔ ko minnu sara martyrs de don ce sont des martyrs et des vrais martyrs et l'accompagnement du mouvement ne leur fera pas défaut ni ala ni kira jɛnna n'a ye an b'a k'an organiser recensement daminɛna k'a dɔn parce que banabaatɔ bɛɛ tɛ dɔgɔtɔrɔso la banabaatɔ dɔw bɛ sokɔnɔnaw yɛrɛ la pour que an k'olu yɔrɔ dɔn an seko ye min ye mouvement bɛ organiser an b'o kɛ olu ni u somɔgɔw ye sɔgɔmaden n'an bɔra imam fɛ yen an ye kibaruya min mɛn yen dɔ banana balabugunuw la fɛ a sen kari la a sen karilen o y'a banabaatɔ o y'a minɛ ka taa datugu a somɔgɔw taara ka taa ɲini u k'a d'u ma u ka taa furakɛ a dir'u ma u taara furakɛ u ye plâtre don a la u tilala k'a minɛ tuguni mais pour k'a ka labila u y'a exiger ko fo o somɔgɔw ka 200 000 francs sara a b'i bɛ tɛmɛ o kan donc an bɛ ka enquête kɛ k'o bɛɛ ɲɛɲini k'a bɛɛ pérépéré latigɛ k'a bɛɛ ɲɛdɔn n'an seko ye min ye an k'a kɛ min ye ka tasibila kɛ k'a dɔn ka diɲɛ bɛɛ k'a ye k'a fɔ ko minnu sara u sara faso ko de la u ma sa gansan na kuma daminɛ na minnu ye ne kɔn o y'a f'aw ye ni ala ni kira jɛnna n'a ye juma don kuranɛ bɛ jigin u ye a kɛra katolikiw bɛ na a kɛ parce que jama a diinɛ kelen tɛ diinɛ fɛn o fɛn mɔgɔ b'a la a bɛɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛ na hommage bɛ rendu ye ni ala ni kira sɔnna donc n tun bɛ fɛ ka o kuma dakuruɲa fila ninnu de k'a f'aw ye ni dusukasi bɛ yen bi an dusukasilen don a man d'an ye hali mɔgɔ kelen ka sa mais violence ko kuma min fɔra n tɛ segin tɔw ka kuma kan mais aw y'a mɛn ko force de l'ordre kelen blessera donc fanga tun bɛ fan min fɛ violence tun bɛ fan min fɛ bɛɛ kan ka i hakili bɛ bɔ kuma la a kɛ t'o bɔ kan sali ala an tɛ ɲina fɛnɛ kuma kelen bɛ halisa kuma kelen bɛ halisa an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ a fɔra kɔni k'a fɔ an bɛɛ ka laɲini de y'o ye ala ka Soumaïla Cissé l'honorable Soumaïla Cissé ala ka segin an cɛ la hɛrɛ ni baden na o ye n ka kuma laban ye hakɛ t'o bɔ kan sali ala Bismillahirrahmanirrahim wa salatu wa salam ala rasulillah. Aw ni ce aw ni baraji mais yani ka don kuma la komi a ɲinina fɛ aw bonya kosɔn n'o tɛ ne tun tɛ programme la parce que fɛn min don jama baara don nka n bɛ dakuruɲa fila fɔ mais yani n k'o fɔ n bɛ n kumakan fara bɛɛ lajɛlen kan ka dugawu kurakuraya minnu fatura ala ka hinɛ ala ka yafu ma minnu jogina ala ka kɛnɛya kan n'u ye nka ka maliyɛnw fɔ minnu bɛ diaspora la ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ani minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔnɔ Bamakɔ dɔrɔn tɛ Mali fan bɛɛ fɛn fɛn wulikajɔ kɛ ka bɛɛ fo an tɛ dugu bɔ dugu la nka kuma min fɔra jumadon bɛɛ y'o mɛn k'a fɔ an bɛɛ ka bɔ ka taa tasibila kɛ ka dugawu kɛ minnu fatura ani minnu jogera ka se k'u dɔn ani ka solidarité nationale kɛ dɛmɛ min bɛ se ka ɲɛsin somɔgɔw ma yanni jumadon cɛ o labɛnw bɛ sabati ni Alahu Taala sɔnna ma ni bɛn kɛra kan kuma numéro dɔw bɛ se ka di émission dɔw bɛ se ka kɛ radio ɲɛta ni danbe la awɔ contribution bɛ kɛ cogo min mais o réunion bɛ kɛ sini nka ne tun b'a fɛ ka kuma kelen dɔrɔn de fara kuma kan an bɛ ala deli ala k'an bɛn sababa ma kuma dɔw fɔra et je pense que c'est extrêmement important d'insister là-dessus an bɛ Maliko de la an tɛ IBK ko la Maliko tɛ dɔwɛrɛ Mali bɛ kisi cogo min
bɛɛ sɔnna k'a fɔ IBK dɛsɛra ni dɛsɛ kɔni tɛ fila ye a dɛsɛra bon a ye minnu fana bila la olu yɛrɛ fana bɛ min na jamana ko tɛ parce que IBK bolo ja yera IBK min tun bɛ IBK kɔnɔ bɛɛ y'a faamu mais kuma ye min ye et que tout le monde est d'accord c'est que an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan de rester déterminé mobilisé pour le salut du peuple parce que ni mɔgɔ mɔgɔ y'i cun la ka taa fɛn dɔ labɛn IBK fɛ peuple kɔ kan a bɛ wo ci a tigi la a ka wo ci a tigi la a ye wo ci a tigi la le peuple la victoire le salut a pas le régime salam alaikum. A ye hakɛ to ɲininkali kɛra ko mɔgɔ minnu bɛ bolo la k'u ka ko bɛ cogo di. Effectivement depuis que minɛni daminɛna depuis jumadon k'a da samedi k'an fo dimanche fo ka na se dimanche an ka avocat u b'u sen na parce que maa wɛrɛ min bɔra ɲɛmaa wɛrɛ min bɔra ka taa fara u kan u b'o minɛ donc avocat bɛ sen na u ye mɔgɔ fɛn fɛn minɛna u y'a ɲini k'a yɔrɔ identifier a bɛ commissariat la o a bɛ gendarmerie la o a bɛ identifier la maintenant wulikajɔ kɛra pour donc kunu 3e arrondissement la mɔgɔ 21 olu labilala donc bi baaraw tɔ continuera aw y'a ye procureur ye communiqué kɛ k'a fɔ ko mɔgɔ fɛn fɛn minɛnen don a bɛnna mɔgɔ 35 ma o dossier de transmira commune 4 tribunal la donc sɛgɛsɛgɛli kɛra mɔgɔ 25 o labilala o yɔrɔ kelen na mɔgɔ 7 o ye denmisɛnnin ciniw ye donc olu fana ka sariya bolo bɛ min ye tribunal pour enfants ye olu bilala o bolo kan olu de b'o kiiti kɛ n'u kan ka nɔ minɛ ou bien n'u kan ka bila ensuite mɔgɔ 3 olu a sɛbɛntiyara k'a fɔ ko sariya sira fɛ olu nɔ bɛ se ka minɛ donc mandat dara olu kan mais k'a dɔn k'a fɔ ko avocat caman pool d'avocat de caman constituera pour que ka ninnu défendu et puis ka u kumabɔ pour que u ka se ka labila n bɛ fɛ ka o yɔrɔ de fɔ k'a perepere latigɛ aw ni ce.